Bi ye sibiridon ye janvier kalo tile 3 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelemaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la min ni an ka dolantana ni o de ye Amadu Ayidara n'a bɛ dolantan camancɛ bolo fɛ. O kɔni bɛ n'a fɔ nin kɛra ko gɛlɛnba ye ka ɲɛsin an ka samatasɛgɛw ma ka sababuya kɛ waati min na u labɛnnen don ka 8e de finale dolantanw k'olu boloda. Min ye Amadu Ayidara ko ale kɔni ɲangina awa min ye dolantan 2 a tɛna ye o kɛnɛ kan. O de la min bɛ an ka Fédération Malienne de Football n'o ye dolantanna ko ɲɛnabɔbaa ye an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye nin ko in kɔn kosɛbɛ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Lamɛrikɛn den dɔ ale gɛnna ka bɔ min ye Mali pankuru jigi kɛnɛ kan ka a lasegin a bɔra yɔrɔ min na n'o ye Amérique jamana ye ka a sababuya kɛ Amérique jamana ye hakilina dɔ ta ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma i n'a fɔ Mali yɛrɛ b'o la n'o de ye gafe ye min n'o ye taama sɛbɛn ye walasa ka se ka o sɔrɔli gɛlɛya. Mali jamana fana ye o de kɔmasegi kɛ ka ɲɛsin lamɛrikɛnw ka jamanaden ma. A kɔni selen kɔ pankuru jigin kɛnɛ na u ye a lasegin a bɔra yɔrɔ min na. CFA wari miliyɔn 200 o de farala ɲɔgɔn kan maliden minnu sigilen bɛ tunga la jamana kan kan olu fɛ ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u k'u boloma dɛmɛ ni a ye ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u ɲɛsin o gɛlɛya ma cogoya min na. N'i ye nin dɛmɛ in ta k'a lajɛ a bɛ i n'a fɔ jamanaden minnu dalen bɛ jamana kɔ kan olu de tɛna sɛgɛn fiyewu u tɛna ɲinɛ min ye jamana ale dɛmɛni kan. O b'a yira k'a fɔ maliden cɛ ani muso minnu bɛ jamana kɔ kan minnu ni u ka jan u faso la u miirila u faso la walasa ka se ka u faso bɔ gɛlɛya o kɔnɔna na. Mali finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye État Major Général des Armées ye ale ye a lase k'a fɔ siganama maa 2 tɛgɛ kɛra olu la finitigiw ka mɔmɔli senfɛ. A kɛra min ye hɛrɛma kɔnɔ ale poste la Sikaso mara kɔnɔna na ni janvier kalo tile fɔlɔ san 2026. An bɛna an ka kunnafoniyaw k'u cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Heure 2 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ye tigɛ kɛ Venezuelakaw ka jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro ka sibiri janvier kalo tile 3 san 2026. Fɛn min ye kunnafoniyaw ye a yirala k'a fɔ ko o ko tɔ na walawala kɔfɛ aw ye don n'a nataw la. Finitigi kɔrɔ olu kɔni farala min ye Niger ale finitigiw kan min ye nin janvier kalo tile 2 san 2026 Jumado Awa o kɔni baaraw bɛ sigira sen kan o kɔni yirala u ka jɔnjɔnba n'o ye drapeau ye. Baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra u ka ayiwa finitigiw ka kalanyɔrɔ min filɛ n'o ye centre d'instruction min filɛ nin ye Amudalaye ani Ɲame yɛrɛ man jan kilomɛtiri damadɔ o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelemaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.